Ita temeniko. Ngani se ya. Akeda. Ina. Ikulo bena. Nitega na kujugulo. Amina bara. Ibe njabi de ya. Kanama. Muro baya ka bebe dam neta. Ninge ya kumodu. Tari nyogolon duma kadi aw mogo mune kerenkerenya la mali nyogolon ni kunafuniya duma ye kada aw kuloka mi aw ka nyogolon mandi ni oye laidu ye aw be se ka alaje Manden TV sanfɛ tene katabla jumala nege kanya mugan temene ko ni minute time segimbe ka kan shofela fe nege kanya mugan ani saba temene ko ni minute time ni aw munuma sɔrɔ sufɛ k'a lajɛ aw be se k'a lajɛ tile fɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 ani 3 tɛmɛnen kɔ ni miniti 50 ye layidu ye Safiyatu Sangare ani Sejan Abubakar Jɔmande ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele tifoni na olu ka hakilina ye yasa ka u kanubaw la ɲɛnajɛ ka u kunnafoni ka u la nisɔndiya layidu ye ɲɔgɔlɔ ye min bɛ kuma Gawusu ani Mariam kan Gawusu kɛlen kɔ ka Mariam furu san kelen tɛmɛnen kɔfɛ ala ye Gawusu lajarabi ni bana ye min bɛ a bali ka baara kɛ min ye u ka duguladenw ye olu ma dɛmɛ fosi lase u ma bɛɛ lajɛlen ye i ta fɔ Mariam yɛrɛ somɔgɔw y'a ɲini a fɛ k'a ka bɔ Gawusu ka furu la ka taa furu a bulo ma ni o ye u ka dugu waritigi sabula ko a ka hɛrɛ tɛ Gawusu ka furu la ayiwa nin degun in kɔnɔna la yala ninnu fila bɛna se ka furu layidu timɛ wa walima u bɛna n'a bɔrɔtɔ n'aw b'a fɛ ka o tɔ ɲɛdɔn a ye taa layidu lajɛ Manden TV sanfɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 ye tɛnɛ ka taa bila juma la aw kan bɛɛ Badia pula. Ida cemang. Mumbi plan. Mungkin pe plan. Ute sa, nda idana ya mo badi, ne tale ni do ala. Nda Ne tale ni do ala. ibu kelen folina. Maram. Kasih. Cek kan mbak. Maram, ali mo palima. Palima. Ote cem ilasa. Tarana i cemne la kaba di mila hi cemne la imam i ce yel ay ko mi ke sai mai Mama abaka ma fa be yel mi sen mama ayi maso mi ayi ko maram mulo ni ta ro ila Dios ni la John be du ko le sanfɛ ko be se ka Gawusu ni la amne na kaba ayi ifle kera Dios wujume Maram ni ne ka nafolo ko cɛ wari mi dira ni masa million 25 ne kɔnɔ k'e bɛ dɔ ɲini ka fara o kan ne ka compte la jaja ye e ta tiɲɛni kɔrɔ i b'o ko bɛɛ tiɲɛ i bɛ ka ko bɛɛ tiɲɛ ni ye n ka nafolo ko cɛ bi fagada de la o wa nta ko kene la wuli ka bɔ n ka sunɔgɔ la ka na ne bugɔ ni kuma in de kama ni de kama ne ta anda ni ne ba fagada la ni taara ni kɛra den sɔrɔ ye ne mago sa n ka nafolo ko bɛɛ tiɲɛ na n jiginni kelen Gawusu tun bɛna ne kɛ fɛn bɛɛ i to yen i fagada de la walayi Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Assalamu alaikum jama silamɛw. Alaikum salam. Layidu équipe mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɔra tuguni dɛ ni anw nakan ye wa anw ma bɔ dɛ Bubu Kulubali a n'a balimaw a n'a fa n'a ba n'a ka kabila bɛɛ lajɛlen ani a buruju bɛɛ lajɛlen olu de bɔra ka tila k'u tigɛ fila fa tuguni
k'a to anw ye ko parce que la ko u ye anw kanu an bɛ baara min na ko baara lankolon tɛ ko anw ni dɛmɛni ka kan ka don kunfɔlɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ a tilara ka wuli ni saraba ye tuguni belebeleba Bubu ye cɛ kumaba de ngana belebeleba ka bɔ k'i jɔ ni trépied dakabana de anw ye n'a y'an jan yɛrɛ bi an tɛ tournage yɛrɛ kɛ tellement que a nisɔndiya kojugu donc kuma t'an bolo quoi jama ka ca n tɛna kuma ka tɛmɛ nin kan an bɛ Bubu fo k'a waleɲuman dɔn Ala k'a sigiyɔrɔ diya a la a bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye a mago tɛ min na ɲɛnamaya kɔnɔ Ala k'a mabɔ a la Ala ka sigiyɔrɔ diya a la a balimaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ko a denw tɔnɔ dunsi d'a ma a ye wari nin bɔ nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ la Ala k'a nikun kɛnɛya c'est à dire nisɔndiya kojugu kuma tɛ n da quoi donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka kuma di mɔgɔw ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Laydu kanubagaw laydu lajɛ jamaw ni laydu équipe yɛrɛ ni aw balimakɛ n'aw denkɛ ka folikan ye Seydina Abubakar Jomade ni mɔgɔw ko ma ko Tifun dɔw ko ma ko Gawusu dɔw ko ma ko Tonton. Donc i n'a fɔ an ba bɔra ka fɔ cogo min na sisan nɔ a y'a bɛɛ fɔ toujours folikan saba o de bɛ ne bolo dɔrɔn folikan fɔlɔ o ye Ala n'a kira o n'an bangebagaw o n'an kanubagaw n'an dɛmɛbagaw bɛɛ o y'aw bɛɛ ka foli ye folikan filanan o ye dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw ye tonton Abdulayi Tarawele Kasim Jara Anisa Mayiga an dɛmɛbagaw bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ ni mɔgɔ ninnu tɔgɔ fɔ Bubu Kulibali, c'est ça non? Bubu Kulibali, kuma tɛ ne da bi i bɛ ka nin ɲumanya min kɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ koronnen don an bɛ k'an ka nin débrouiller cinéma in kɛ don dɔw la pour que an yɛrɛ ka se terrain sanfɛ Ala de b'a dɔn an bɛ maɲumako min kɛ mais i bɛ ka nin dɛmɛ ninnu ta ka ɲɛsin an ma a diyara an ye a bonyana ma Ala k'i sara fɛnɛ donc o cogo de la bi mon grand bɔra ka fɔ n ɲɛna n'o ye Namori ye an bɛna tournage daminɛ bi dɔrɔn a ko n ma ko Bubu ko k'a kɛ to ɲini k'an fɛ wagati na ko ka ca an yɛrɛ balimakɛ ko ka mariage bɛ nalen c'est bien ça donc voilà donc an neveu o y'an bɛɛ den donc ko an den ka mariage bɛ nalen donc o kama dépenses cayalen don nka k'a ye wari dɔ bila ka na a ka dɔgɔn o de bɛ cɛ tiɲɛ o yɔrɔ bɛɛ la n ko a ma n ko o ni sigi tɛ bɛn an ka wuli an ka taa trépied san a ye Bubu ye wari min bila ka na dafali sera an ma an yɛrɛ y'a dafa ka ni trépied in san trépied filɛ nin ye i bonya b'a la aw bonya b'a la layidu kanubagaw Kulibali ye nin wari layidu éléments an bɛ tila ka tɔ bɔ layidu éléments denkɛrɛnin kurani foli sabanan o ye layidu éléments ta ye olu mun bɛ nin cɛsiri la olu bɛ bi alhamdulilayi rabbil alamina mɔgɔw bɛ ka layidu apprécier kosɛbɛ ne tɛ dɛ cɛ dɔw de bɛ n kɔ muso dɔw de bɛ n kɔ n'aw ɲɛ b'u sigilen ka nin kɛ nin kɛ yan nɔ ninnu de bɛ ka sababu lamaga cogo bɛɛ la pour que an ka bouger sinon ni an yɛrɛ don ni ne yɛrɛ don foyi donc n ka foli ni ka waleɲuman dɔn b'u ye fɛnɛ olu ka dɔrɔmɛ kelen ni dɔrɔmɛ tan an y'olu de fara ɲɔgɔn kan k'a dafa ka taa nin trépied in san donc an bɛ Ala deli Ala ka barika don a la Ala k'an bɛɛ lajɛlen nafalan bɔ a la voilà o de tun bɛ ne bolo ka fɔ an ɲɛna hakɛto bɛ nin kan sɔli ala Muhamɛd. Baasi tɛ alhamdulilayi layidu yɛlɛma mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a mɛn Bubu b'an dɛmɛ a bɔra an yɛrɛ la an ka cɛsiri donc hadamadenya ye fɛn jumɛn ye an tɛ se ka foyi fɔ Bubu foli dɔrɔn quoi tiɲɛ na mɔgɔ kɛra ne yɛrɛ nisɔndiya ne sera kuma ka gɛlɛn ne ma dɔɔni quoi kuma ka gɛlɛn ne ma dɔɔni mais Bubu Kulibali n b'a fo n b'a balimaw fo donc a y'a dɔn ye quoi a y'a kan ye fɛnɛ donc a ye fɛn fɛn fɔ a bɛ k'a kan ye fɛnɛ a jɔlen don yɔrɔ min na n b'a dɔn charge ka ca kan mais bɛɛ n'a ko don quoi hali bi Ala ka furu ni si bɛɛ a ka kɛ siman fila ka furu ka se bolo bɔ a la donc Ala sɔnna ma an bɛ foli d'a ma kuma foyi tɛ ne da walayi ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ k'a di kuma ka gɛlɛn kuma ɲɛna kosɛbɛ an bɛ foli di layidu lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an lajɛ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 fɛn o fɛn b'an lajɛ fɛn o fɛn b'an dɛmɛ
aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ kuma kɔni ka gɛrɛ ne ma caya la kuma ma nɔgɔ ne ta ye duwawu ye a bɔra nafolo min na ala ka barika don ala ka n'a ta yɔrɔ la halisa ala ka kan bɛn dɛmɛ caman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya ala ka sababu ɲuman k'a ye ne b'a bila yan kana kasi bɛ n kɔrɔ an ba buramuso ne de buramuso ye film kɔnɔna na Gawusu buramuso ye ne ye Namori fana buramuso kɔrɔ parce que Namori binnen don buramuso kɔrɔ mais ale ka bura yan t'o la bilen fangaba t'ale la tuguni ni cogoya t'i bolo ne t'o la ko a tɔgɔ yɛrɛ bɔra Bu Kulubali tiɲɛna n den ye mais i ma denmisɛnniya wale kɛ nin diyara n ye kosɛbɛ sisan kɔni an bɛna jamu yɛlɛmɛ k'a kɛ Dumuya ye fakɔlisi ni y'olu ka baara de olu bɛ nin kɛ i ni ce i ni baraji halisa an bɛ duwawu la ye duwawu belebele an b'o k'i ye halisa a bɔra nafolo min na ala k'a ɲɔgɔn 100 fara kan nafolo nin kan a bɔra nafolo min na ala k'a ɲɔgɔn 100 fara kan halisa sabanan a bɔra nafolo min na ala k'a ɲɔgɔn 100 fara kan duwawu belebele ne bɛ dan yen ne n y'o duwawu de k'i ye nisɔndiya min b'anw na sisan a ka bon dɛ nisɔndiya min ka bon cogoya min na n'i ni yirali la i t'a dan yɛrɛ sɔrɔ a diya kojugu an ye ni ko nisɔndiyabagatɔ ma ko tasuma fifa n'a daji m'a faga a nunji b'a faga bon ne bɛ dan yan i ni ce i ni baraji a diyara n ye. Bonjour. Espagnol. Bonjour. Bon, vraiment, je peux parler normalement après, je peux parler. C'est comme tu veux, c'est comme tu veux. Voilà. Bon, vraiment, moi c'est Ibrahim Sissé. Donc, né de Luz Clarita et Laïboula. Voilà. Alors, on a quand on a bon à caméra. Mais bon à caméra, quoi ça va? Tu as mis ton Luz Clarita. Voilà, Luz Clarita. Voilà, donc, Boubou Kulubali, vraiment, on vous remercie. Ambi fou Dante Folimina. Vraiment, ala ka caman bila nɔ la ala ka nafolo jidi ala ka furu ni si bɛn halisa ala k'an to ɲɔgɔn ye. Donc Boubou Kulubali ta Soliota Kulubalita Soliaro Kulubalita Namutata Kulubalita Bubutata Kulubalita ini ceta ika ngania nyumayata ala kana fulu caman bata dimata fogata munketa. Alhamdulillah rabbil alamin. Vraiment merci beaucoup niga solo kai niga solo kai. Donc sur ce ala ka furu ni shibe ala ka ndenga ka furu ni shibe ka pardon la amenyo bolo la do élément ni ko foli kan ka da santé me bako pema trengana Boubou Kulubali na ka demayo awni ciawni baraji voilà ñoli fo demain demain nous faisons des candidatures nous j'aime ni commentaires ou que nous faisons des demain nous me doit que là nous faisons demain nous me que ni tant tiens ma forfait ou ça faisons demain donc aussi qu'on a découragé en gagnant mais allez ni demain nous chiter asboullah la wasara boy on a baraté na donna merci beaucoup ok donc on commence le tournage music lo dele kanna be kati funde kuma kando ti funde champion to ni o jani clear de to follow jetu kati moga ko me hina nyona ngabi hina to yara ode yene tiga jena ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta ne tu maloko jiye beta oh ja tu no ya beta tu ya beta tu ya beta Dele kanna be kati funde kuma kando ti funde champion to boni o jeni kile to kati moga ko me hina nyona ngabe hina to yara ni mo ke ka yo so ko mi kam ku bi do ya ani ne do ne meta sura ne
famaya t'o la fantanya t'o la kanya nga kiyeri do mana wuli e bochi e boke albima parakede du bono bonya foiti kan albima fe sorode sigdala ite jate dalla ko fede tiku femi bracento kono o trouve da edeku fatan le kungo te ba ma beni do be nyona doctor rapport si sulla giovedina politiki mo e tu mano ko jievita e tu mano ko jievita e tu mano ko jievita oh ya tu no ya me tu no ya me Di warti kuni setiye iteka kuma yoroshi ibishika manyma kula ibe baraka ka washi ibiseba do ikakula famo benu pede nagashi we boy makusi priye alla ye mi alhamdulillah ba agre du ça va bien madame tiens on parle du bide o kari koni ah dugu kono on ta sugu wala samundo la lu kay to war ni du sira muso buni au abatili sanna c'est bien c'est bien moi de gata santi la mo fene ka yo fene oui ta fini boni nyogoro le professeur parle tellement no espagnol koi na janda la ala la lista goni wala isaba bulu Capitaine Yusuf Koulibaly Yakuba Sanogo oui ala ka siraja aga posto pare na kaka don de voilà bibi la vedette tene Tifu From rétablissement à mon la señorita la clacota la boteta la boteta Natata takamba do ibulu ya letra do ko lo Maria Mata di Tata ada pensando wow clacota la boteta music lo dai le kanna be makando difunde champion to ni o jadi clear le do pollo jetu kati moga ko me hina nyona ngabi hina to yara ode yene tiga jena ne tu malo ko jiye beta ne tu malo ko jiye beta ne tu malo ko jiye beta oui après Coco e come che già che ne ne cipolita e ma ta bisogno Abidjan Jume. Comment bela la kika na Abidjan kuno la feno? E bulugoni yo msuno gonda la toria. E bulugoni to komano gonda la to daji bore ni a nte Abidjan fuila. Metna Abidjan iture ni ne Abidjan flapa no. Ya mira kanu ke saibano. Ire bado kwa bi maram kono ka fogo ni wakati na ibe Abidjan de. Nana ne soro no sano. En plus ibe na altingule. Alkavule ka fogi bona. Mariam tinana sa Mariam tar sugu barla. Maro subani angaja. Mariam bi tante Mariam tinasa. Ire fenestran kun. Ibu do chugudi. Ne tiga duone me fenfe bike ni mira ba bedo. Fenfe bi kun ngola ni Mariam ba bedo. No, mira sabali kanana ko do la sima kwa. Yani Mariam kan isoro no sabali rede. Me ne bi wili muneti ga ngapelta. Mega message chi ma feneti ga jabi depuis shiro fosan. Voilà, nga téléphone redi ma bonne quoi parce que voilà on s'est donné me reposer mais il doit ça il va dormir Aïssa non ta ma yeni maram kana mais kan kenna muna ça peut le ça ayi ça peut le ça ayi ti ya cheba gauso Koulibaly mira Betul kan tak Abidjan tak lagi? Ay, hindi ka tagal makublong. Muna? Pengen falina. Program falina ya blala lumari. Okay. Ya, jadi bila nasi kuma. No, lu kusunda asa. Mama, nyai, mungkin anak aku deh, ini serius. Nyai, mungkin anak aku. Mana mafui?
An so mama. An so mama. Mun folo ko kɛra e nana mun ɲini bi ɲininka de i nana mun ɲini Ne nana Gawusu de fɛ yen. Gawusu mun ye e Ne ka patron ye Gawusu. e ka patron e tɛ baarakɛyɔrɔ yɔrɔ dɔn Ne bɛ yɔrɔ dɔn komi baara dɔw bɛ yen olu bɛɛ tɛ kɛ baarakɛyɔrɔ la an bɛ dɔw bɛ sɔrɔ n bɛ min f'i ɲɛna lamɛn ka i tulo jɔ i kɛ lamɛn bi ta tɛmɛnen kɔ n ka n'i se du ɲɔgɔn na n'i mago bɛ n'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn na i y'o de fɔ ye k'aw ye baara kɛ ɲɔgɔn bi ta tɛmɛnen kɔ n ka n'i se yan a kɛ da i tulo bɛ n'a ne tɛ ka na kojugu la o an bɛ na baara i bɛ n jaabi de yan kɛnɛma n'i baya a bɛɛ bɛ daminɛ ta ni ne ye yan don o don a bɛ gɛlɛya Muna nin bɛɛ mama mira wa a bɛ n'a bɛnna a tun bɛ ka na yan n'a bɛnna n ye kangari de da ye munna mama munna wa o kuma la e ɲɛ tɛ se ka yɛlɛ halisa mara mama ne ɲɛtugulen tɛ sa u bɛ ka n'u ka baara de la baara jumɛn a n'a ka patron bɛ ka na baara la a y'i cɛ minɛ wa a baara ayi mama a ma ne cɛ minɛ o kuma ninnu ye bisigi kuma de ye foyi kelen tɛ se ka da la ko ne bɛ se ka da o la k'a fɔ k'a ye ne cɛ minɛ ne la parce que ne ɲɛ m'u ye o i nɛminɛ i da kun ne tɛna sigi k'e lajɛ ten ko n bɛ n sigi k'e lajɛ parce que e danga min b'e kɔ o ɲɔgɔn tɛ ne kɔ i tulo bɛ na danga min b'e kɔ o ɲɔgɔn tɛ ne kɔ n ye kangari da ye n kana se yan du kɔnɔ tuguni mama i tulo bɛ na ni y'a sen yan don o don a bo a bɛɛ tɛ ye sumumu sanfɛ n y'o kangari da ye mɛ n bɛ min fana f'e ye e nalo ma daji bɔ da goro dugu la ne tɛ n sigi k'e lajɛ ten n ka nafoloko kɛ tiɲɛ n'a fɔra sisan ko cɛ nana $25,000 di ne ma ne hakili ko min bɛna bila ne ka kɔnti kɔnɔ ko e lagalagatɔ bɛna dɔ fara o kan e bɛna ne ka nafoloko bɛɛ cɛ k'i sen da o kan nalomaya la nin taalen no ni cɛ ye a mɛnna hali i cɛ kuma fɔ cogo ne y'a ye i cɛ bɛ denni nin fɛ mama a b'a fɛ mama ne tɛ denmisɛnnin ye bilen ne y'a faamuya sa mama yafa ma ala kama ne b'a kalama o don o la Kulubali ye di ne ma ko ne ka taa bila e ka compte la e b'o kalama ne bɛ se ka don e ka nafoloko la cogo jumɛn de la mama dɔ wɛrɛ tɛ fara o kan dɔ bɛ fara a kan mama bon ni denni nin donna la sisan est-ce que fɛn bɛ se ka fara o wari kan mama i b'a dɔn kɛlɛ bɛɛ tɛ kɛ ni bereketa ni fɛn ninnu ye ne kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan mama ne b'a dɔn o tɛna ninnu jɛ e ye ladilikan min di ne ma mama ne y'a lamɛn très bien o bɛ ne kɔnɔ ne ye ka ladilikan bɛɛ lajɛlen mɛn nka ne ye fɛɛrɛ min sigi sen kan mama ne b'a dɔn a bɛna nafa ɲɛ den ni ma ɲɛgɛrɛ yɛlɛmɛ n bɛ taa sugu la ka na ne ma ɲɛgɛrɛ yɛlɛmɛ ne ka nafoloko tiɲɛna e bɛ ne dɔn ne ye muso min n bɛ min da i kan i yɛrɛ b'a dɔn i sigi lagalagatɔya la dɛ daji bɔya la nin kɛ taa n'i cɛ n bɛ taa ka na n bɛ taa sugu la ala ka segin ni ɲuman ye amina